الله من الشيطان الرجيم أن تغنيني على كبو شيطان إبليس تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تكبر كما على مي هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة يونس. أم بسورة يونس نفتقودلا. نعم. تقفلنا. للذين ala ko a bɛ mɔgɔw ye أحسنوا minnu ye ɲuman kɛ diɲɛna ya ɛlhusna alijinɛ b'olu ye وزيادة. fɛn wɛrɛ fara an b'a kan نعم. nka ale yɛrɛ ala de b'o dɔn lillezina ahsanu نعم. a bɛ mɔgɔw ye نعم. minnu kɛra ɲuman kɛbaaw ye ala ka dugukolo kan yan نعم. ɛlhusna alijinɛ ɲuman b'u ye نعم. nka alijinɛ ɲuman bɛ jeni ye Naam. ɲumankɛlaw وسبع. o tumana ala k'an kɛ ɲumankɛlaw آمين. wa ziyada a ko wa dɔ fara an b'a kan الله أكبر. i y'a dɔn a ko husna نعم. o ye ɲumanya da kɔni وسبع. a ko wa ziyada ko fɛn wɛrɛ fara an b'a kan koyi ɔ kuran tafsiri caman ko wa ziyada in de ye نعم. nazaru ila wajhihi ta'ala الله أكبر. ko de ye setigi ala ɲɛda filɛli ye alijinɛnadenw fɛ الله أكبر. don dɔ bɛ d'u ma u bɛ taa ala filɛ la o tumana lahara an b'a ma ye o hadisa jɛmanw jɛlen don نعم. nka mɔgɔw ma min faamu la tudrikuhu al-absar al-idrak نعم. wa ru'ya shay'an أيوة. u tɛ kelen yɛrɛ ye fiyewu ala ko la tudrikuhu al-absar أها. mais a m'a fɔ la tarahu al-absar أيوة. الإدراك والرؤية ترى شيئا ولا تدركه أيوة. mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ ye ko ala ko ɲɛ t'ale ye wa ni mɔgɔ min y'a fɔ ten i jalakilen tɛ وسبع. n'a sɔrɔla i b'a kɔrɔ faamu ka ban a bɛ se ka k'o ye nka idraku ani yeli u tɛ kelen ye أيوة. mɔgɔ bɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ i ma idraku masalan نعم. foro la sisan sɛnɛkɛlaw de b'o ɲɛ dɔn أيوة. sa bi bɔ i yɛrɛ ni ala cɛ i y'a ye sa don mais sa modèle jumɛn don نعم. i y'a ye kɔni walakin lam tudriku haqiqatahu لم تدرك. bon o la sa modèle sa jumɛn don dangala don wa ngorongo don wa Ayiwa. fɔfɔni don wa mais sa kɔni don i y'a ye i ɲɛna o y'a dɔn sa don walakin lam tudriku la haqiqa o tumana i ma se k'a farafasiya o tumana idraku de ye ka fɛn ye k'a sila sa أيوة. o tumana ala ko ɲɛ t'ale si la sa mais ale bɛ ɲɛw si la sa الله أكبر. nka a m'a fɔ ɲɛ t'a ye أيوة. لنريه من آياتنا aha i y'a ye cogo di o tumana lahara wa ziyada o ziyadatu in نعم. o tumana tafsiri caman ko k'o de ye ala filɛli ye ala yeli Naam. an b'a fɔ ka idraku dɛ k'a ye أيوة. mɔgɔw bɛ taa ala filɛ أيوة. nka a filɛ yɔrɔ la yala a b'a idraku wa la o kuma ti yan أيوة. parce que a tɛ se ka idraku mun na la tudriku la absar hatta lahara don la tudriku la absar أيوة. الله أكبر. a b'i ye kɔni nka a ti dɔn a ti Ayiwa. si la sa mun na mɔgɔw b'a ye n'u ka ɲumanya hakɛ de وسبع. amalu ye mutafawitaw ye cogo min na urubuya fana bɛ ten الله أكبر. e b'a ye cogo dɔ la i ka ɲumanya hakɛ ni i ka waliyuya hakɛ la نعم. nin ka waliyuya kilo ka girin ta ye o b'a ye cogo min na o n'e ta tɛ kelen nin fana kɛra kutubu ye o b'aw bɛɛ sanfɛ o b'a ye cogo min na o n'e ta tɛ kelen أيوة. nin ye nabi ɲuman ye o ka ye cogo n'e ta tɛ kelen Naam. nin ye kira ye o ka ye cogo n'aw ta tɛ kelen tumana hatala an aya kelen de bɛ segin la tudrikuhu al-absar ما شاء الله. la tudrikuhu al-absar walakin yarahu al-uyun tarahu al-uyun ila rabbiha naziratun
aha ila rabbiha nazira o kumana an bɛ ala ye mais a m'a fɔ ko an b'a ye bil idrak bal nazira mazid ayiwa o kumana ko wa jidi c'est-à-dire jidi bɛ yen quoi e ɲɛna ko in bɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ a tɛmɛ n b'o bɛɛ kan ala k'a nɔgɔya ni maa min bɔnɛna nin ɲinini na a kɛra o de la parce que saya ye cunkan de ye i bɛ sa tuma o tuma ala dɔrɔn de b'a dɔn mana i bɛ fɛn o fɛn labɛn o y'i ka jɔnya hakɛ de ye a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min wulila ka boli bili kan i yɛrɛ b'a dɔn i tɛ taa yɔrɔ jan o i tɛ taa yɔrɔ jan dɛ diɲɛlatigɛ ye nin de ye o t'an bali ka baara kɛ ni kira ka hadisa ye i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan n'i bɛ baara kɛ diɲɛ ye ko i k'a k'i sɛbɛ la i sɛbɛ la in kɔrɔ tɛ ko i bɛ to yan dɛ i sɛbɛ la kɔrɔ de ye ko i kana siri mɔgɔ la i kana kɛ kɛlu ye ala nasi mana minnu banna anw ti fɛn kɛ an mana buru kunkurunin min sɔrɔ an b'o ɲimi bon o y'olu ka faamu ye ala ko la mais ala kira sɔrɔla salama hadisa sɔhihi la a ye cɛ dɔ ɲininka a ko gɛlɛya b'i kan a ko n bɛ ala tanu kira ko a ma ko i bɛ ala tanu a ko mais duloki in bɛɛ fara-faralen don a ko o kɔni kɛra a ko n'ala ye hɛrɛ kɛ jɔn ye ala bɛ fɛ k'a ka hɛrɛ nɔya a ka jɔn na o ye ala barika da ye ayiwa nasibaka fi ayiwa alhamdulillah sahih ayiwa alhamdulillah jazakumullah khair ala ko i kana ɲinɛ i ni yɔrɔ kɔ diɲɛ na dɛ a bɛɛ bɛ yan de o alijinɛ in bɛ sɔrɔ yan de ala bɛ sɔrɔ yan de kafiriya bɛ sɔrɔ yan de k'i kɔ don ala ma a bɛ sɔrɔ yan de kumana fo mɔgɔ ka baara kɛ ka fɛn ɲini fɛn dibaa o ye ala ye mais jɔn bɛ wuli k'a ɲini a b'a janto nin na dɛ o kumana ala ko wa ziyadatun wa jidi bɛ yen dɛ o kumana sɔhi muslimu de ko o de ye nazaru ye ila wajihil karim k'o de ye ala ɲɛda filɛli ye o hadisa in sɔhi muslimu de bɛ na n'a ye naam ولا يرهق وجوههم قطر findiw ɲɛda sɔrɔ ولا ذلة wa dɔgɔyalima t'a sɔrɔ أولئك o tigilamaw أصحاب الجنة alijinɛdenw don olu tigitigi فيها o bɛ alijinɛ kɔnɔ khaliduna o duminen bɛ i y'a ye wala yarhaku wujuhahum qatarun qatarun de kɔrɔ ye nɔ mana nɔfin tafsiri dɔw b'a fɔ ni mɔgɔ n'u tun ye mɔgɔ minɛ jɛnɛya la fɔlɔ walima wale jugula laada tɛ sɔn min ma u b'i kun di k'i yɛlɛ fali kan k'i kɔ don fali bobara ma o kumana fɛn k'i ɲɛsin fali kɔ ma c'est-à-dire i t'i ɲɛsin wijiha ma quoi wala i b'i ɲɛsin fali kɔ ma fali bɛ taa ni e kɔ de ye k'e ɲɛsinnen to a kɔ ma kumana e bɛ don dugu kɔnɔ ten bɛɛ b'a dɔn ko c'est-à-dire i ye danaya tiɲɛ quoi i ye ko dɔ kɛ hɔrɔn ti min kɛ o kumana u bɛ fɛn finmanw k'i ɲɛda la kumana n'o kɛra i ɲɛda la o kɔrɔ ye ko finman b'a ɲɛda la maani don kumana ko ala y'o de fɔ yan ko wala yarhaqu wujuhahum qatrun ko tomi finman ti kɛ u ɲɛda la kumana mɛ qatru yɛrɛ asulu ye wobaru de ye ani dibi wobaru ye mun ye gɔngɔn mana da ɲɛda la ni sɛnɛkɛla ni daba samana ka se degré dɔ la waatinin dɔ la n'i nana ɲɛda filɛ i b'a sɔrɔ a falen don buguri la ten wɔsiji faralen kan o bɛ wele ko kataru o n'a ɲɔgɔnnaw o kumana ko o ti kɛ u ɲɛda la lahara parce que o ye taamasiyɛn jugu de ye o kumana ala y'a fara a kan ko wala zillatu wa dɔgɔyali t'u sɔrɔ kumana kataru bɛna de k'i dɔgɔya kataru t'i sɔrɔ wala zillatun wa dɔgɔyali t'i sɔrɔ bonya da don o kumana zillatu huna el kaaba ɲɛgan
ani ɲɛ yɛrɛ ye cogo i n'a fɔ ni bi maana ni mɔgɔ fɛn min bɛ s'i la n'o y'i sɔrɔ i bɛ kɛ cogo min na ni waraba ko a bi fɛngɛ kungo kɔnɔ fɛn dɔ minɛ sisan a ma boli yɔrɔ sɔrɔ a bɛ kɛ cogo min na o ye Kaaba de ye o kumana zilla don parce que fɛn min bɛna minɛ o bɛ s'a la wa a ɲɛ tɛ boli yɔrɔ wɛrɛ la bon adamaden fana bi ten ni so minɛna a bɛ kɛ cogo min na mɔgɔw bolo ɲɛda ni fari bi fa a tɛ se ka jama ka sɔrɔ hɔrɔn don nka a y'a yɛrɛ bɔ o kumana o de ye zilla ye sisan naam ulayika ko tigilama ashabul jannati olu de ye alijinɛ ye allazina ahsanu olu de ye alijinɛ tigiw ye hum fiha khaliduna wa udumi ma kɔnɔ dɛ bɔli t'a la o kumana ila masha Allah jawo tɛ bɔli ye ala ko ya hum fiha khaliduna k'u dumine de do a kɔnɔ u ti bɔ a faamuna a ko cogo di ko ulaika ashabul jannati jɔn allazina ahsanu o kumana kana maa wɛrɛ ta lamɛn bilen alijinɛtigi ko minnu ye ɲuman kɛ dɛ ko wa olu de ta ye alijinɛ ye minnu ye ɲuman kɛ na a ko nka mɔgɔ wɛrɛ minnu sa n'olu y'u bolo don walejugu la a sara wɛrɛ tɛ walejugu la dɛ misliha fo a bɔɲɔgɔnko naam dɔgɔyalima b'u sɔrɔ a to olu kɔni bolokun ka bɔ Ala ma min asimin tanganba la foyi tɛ se k'u tanga ka bɔ balawu ma tuguni n'o dɔgɔyalima sera i ma n'u ye i b'a fɔ k'u ɲɛdaw munna tigɛli dɔ la mina leele su la zuleman min sɛbɛkɔrɔfin bɛ o tigilamaw olu ye tasuma dunkew ye u tigitigi u bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ khaliduna k'u ti bɔ wallazina kasabu o do a kasabu sayyiati i k'a dɔn mɔgɔ minnu ye walejugu kɛ sa ka baarajugu kɛ n'o ye filangafoyaw ye n'o ye mɔgɔ tɔɲɔw ye n'o ye hasidiyaw ni dansagow ye Ala ko min kana kɛ minnu y'o kɛ parce que u bɛ ikhtisaru kɛ souvent ko kasabu sayyiati k'o de ye allazina ashraku o kumana a bɛɛ mana kɛ ishiraku ye o kumana fɛn wɛrɛ tɛ yen bilen dɛ zulumu kɛra ishiraku ye ayiwa a tɔgɔ ye di seya fana kɛra ishiraku ye mujirimu fana kɛra ishiraku ye o kumana fɛn bɛɛ ye bolisɔn ye sa la o kumana foyi o tɛ a bɛ taa a fɔ cogo la wala fo a ka to arabuw ka kan de la arabu t'u yɛrɛ neni o kumana seyiatu de kɔrɔ ye tiɲɛni kow bolisɔn b'o la jɛnɛya b'o la hasidiya b'o la dabalijugu b'o la galontigɛ b'o la o kumana Ala ko lezina kasabu seyiati minnu ye baarajugu kɛ nin diɲɛ in kɔnɔ yan ko maa ti don dala u ɲɛna jaza'u seyiatin bi misliha ko ale Ala ma sara wɛrɛ ye walejugu la a bɔɲɔgɔnko kɔ o don dɛ wa ya'fu an kasir a bi yafa caman yɛrɛ kɔ n'o tɛ maa caman tɛ alijinɛ sɔrɔ dɛ wa ya'fu an kasir a faamuna wa tarhaquhum zilla dɔgɔyalima b'u ɲɛda sɔrɔ dɛ parce que n'i dɛrɛna mɛlɛkɛw fɛ ka ban i b'i kun ni suli sa i tɛ se ka i kun kɔrɔta bilen dɔgɔyalima b'i sɔrɔ ma lahum minallahi min asimin wa nin balawu in kɔni nalen foyi t'u bolo ye min bɛ se k'u porokoto Ala la n ka seeko ko tan n ka boli ko tan n bɛ nin boli in bato n karamɔgɔ ko tan an ka alimami ko tan la Ala ko di o kumana sisan kɔni Ala y'a fɔ k'a ban dɛ ko ma lahum minallahi min asimin foyi tɛ se k'u tila ni Ala la ye foyi
foyi o de la wuruditigiw an b'u défend fo ka taa an sa nka tiɲɛtigiw ko don Sean Chan n'i y'a ka kitabu kɔnɔna lajɛ Sean Chan yɛrɛ ye min fɔ jogo kan a ka bon hakili ma wallahi o to yen a ka kalanden dɔ bɛ yen Ibrahim Niass Kaolack o ka nazumu dɔw bɛ yen a bɛ min fɔ jogo kan c'est-à-dire n'i y'a mɛn i b'a dɔn nin de ye taasira ye wallahi mais n'i tilala ka wuruditigi caman ye bi ko nin de tɛ fɔ kɔlɔsi de bɛ se ka maa kisi seko ye sira min jira i la ale tɛmɛna min fɛ n'i y'o bila i bɛ taa jahanama kɔnɔ tiɲɛ bangenen don seko si tɛ yen diɲɛ na min tɔgɔ bɛ fɔ bi ko a y'a ka kalanden bila ko walejugu kɛ ko ne b'i garanti ko a tɛ yen ale yɛrɛ ye jɔnni ye seko yɛrɛ t'a dɔn ale bɛ kɛ cogo min na o a ye bonya min sɔrɔ ala ɲɛsiranya de y'a d'a ma ala labatoli de y'a d'a ma ala labatoli ye e bonya e bɛ se ka maa bila o ka ala sɔsɔ ko e b'o kisi kumana an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nkalon don seko ye u ka muridu bɛɛ bila ala ka sira de kan tout mais ni min ikhtisaru la i yɛrɛ kun na sa o de bɛ se k'a ka seko tɔgɔ tiɲɛ o de bɛ se ka manamanakaw fɔ mais o ni u ka dɔnkiliw tɛ kelen ye u bɛ to ka tasijiw minnu kɛ ka kuma dɔw fɔ o kuma dɔw ka bon hakiliw ma mais n ka kuma t'o sɔdadu kɔnɔ malangolo minnu bɛ ko wurudi b'u bolo u tɛ foyi la dugukolo ka tiɲɛni kɔ n kan bɛ olu de ma wurudi sɛbɛ bɛ maa o maa bolo i tɛ kɛ hasidi n ko ziyada de don ka kɛ ala fɛ ka sɔn ala la ka sɔn ala kira la ko nin t'a ɲɛ dɛ n bɛ se ko ta fara kan tuguni tari na jɛ yɛrɛ wurudi ye nin de ye o tigi bɛ se ka kɛ hasidi ye o bɛ se ka kɛ ɲɛngo ye o bɛ se ka kɛ nkalontigɛla ye o bɛ se ka kɛ n ti maa tɔgɔ mɛn n yɛrɛ kɔ nkalon don firawunɛw don ala mɔgɔw tɛ sekow ma kalandenw bila sira jugu kan u ye wulibali de f'u ye ni kalanden min y'o sira bila ko e bɛ seko nɔfɛ seko ka danga b'i kan ni seko tun ye hasidi ye a tɔgɔ tɛ fɔ n'a fɔra ko a ɲɛ tɛ da maa si k'a yɛrɛ kɔ ala tɛ sɔn a tɔgɔ ka fɔ hasidi mako salen don ala ka n'an k'a ye kuma in bɛ faamu ko kisi b'a t'u la ala bolo dɛ ni ɲangata wulila lahara i b'a dɔn foyi tɛ se k'i bɔ ala bolo ye foyi k'annama n'i ye mɔgɔ ninnu ye ughshiyati wujuhuhum qita'an min al-layli muzliman i b'a fɔ i ye su dubifin fan dɔ de ta k'o bila u ɲɛ kan tellement que ala ka funu b'u kan u halakira cogo min na ala kana sa ma ulaika ashabun nari ko wa n'a bɛ jahanɛmɛ yɛrɛ tigiw ɲini dɛ olu de don wa u bɛ jahanɛmɛ in kɔnɔ u ti bɔ dɛ ala de ko ten ko khaliduna k'u duminen de don k'u tɛ bɔ nin ye masa kumakan ye a ko jeni ta ye jahanɛmɛ ye elezina kasabu sayyiati minnu kɛra walejugukɛla ye nin dugukolo in kan ko olu de ta ye jahanɛmɛ ye walejugukɛlaw bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn loterie billet t'an bolo ko an bɛ kɛ cogo min na ala an t'a dɔn an bɛ kɛ cogo min na lahara i t'o dɔn o tuma na i ma ɲi dɛ non n'i t'i kɛcogo kɔni dɔn lahara parce que n'i porokotora ye a banna o tuma na f'i k'i kɛcogo de dɔn yanni i ka bɔ yan kɛcogo tɛ dɔwɛrɛ ye ala ko lilezina ahsanul husna o tuma na minnu kasabu sayyiati ko jazau sayyiatin bimisliha o tuma na ala ma loterie d'a ma dɛ ko ɲuman kɛ i bɛ kisi juguman kɛ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ kana sɔn ka sa fo i k'i bɛɛ di ni ala ma
o kumana jɔnya jurumu o ye jɔn de ye jɔn ma dafa o alikamalu lillah adamaden mana kɛ cogo o cogo filini dɔw b'i la mais ni ala y'a dɔn i b'i sɛbɛ la ala ye yafa masa ye ni ala y'a dɔn i b'i sɛbɛ la ala ye yafa masa ye tarima faamu de a b'o cogo la hali adamaden yɛrɛ kɛ ne ye ji kɛ verre kɔnɔ k'a sigi yan dɔ nana tan k'a bin n bɛ dimi a kɔrɔ mais n ye ji kɛ verre kɔnɔ k'a sigi cɛ ko a bɛna micro de sigi ne kɔrɔ micro sigitɔ a bolo cila ji la kumana n b'a dɔn a b'a sɛbɛ la nin kɔni porokotora a bolo kumana ala bi dusukun dɔn a b'a ka jɔn dɔn n'i b'i sɛbɛ la ala bi yafa walahi kana se k'o la fiyewu hinɛ masa don minnu ɲadara sa ka diɲɛ ɲɛnamaya ta ko o kusaya lahara ye taa yɔrɔ foyi t'olu la ni janɛmɛ tɛ ala ka n'an don a la ulaika ashabu nar hum fiha khalidun olu kɔni duminen don a kɔnɔ naam wa yawma i hakili to donna nahshuruhum an bɛna dɛfɛnw kunu ka b'u kaburuw kɔnɔ jami'an an ti maa kelen to ni n tilal'o la naqulu ne ala bɛna n gandosa lillazina mɔgɔw ma ye ashraku minnu ye fɛn wɛrɛ fara ne ala kan makanakum a y'a pilasi ta antum aw tigitigi wa shurakaukum ani a ye minnu bato ka fara n kan fazayyalna bainahum o tuma na an y'u farafasiya ka bɔ mɔgɔ tɔw la k'u bila u dama wa qala shurakauhum o yɔrɔ la sa u ye minnu bato olu b'a fɔ ma kuntum aw ma kɛ iyana anw kɔni na taabuduna ko a tuma an bato wa kafa billahi nka ala wasara sa dɛ shahidan seere ye bainana aw ni anw cɛ wa bainakum ani aw cɛ in kunna anw kɔni kun ma kɛ an ibadatikum aw batoli la la ngalena ghafilina an kun tununnen don bi mana an kun t'a kalama ɲɔtɛ an t'a kɛ o tuma na sa ala ko cogo di ya a ko wa yawma nahshuruhum jami'an a ko wa kana ɲinɛ don kɔ don min na ne ala bɛna ninnu wele wajulikɛla jugu minnu ye manamanakan fɔ ka mɔgɔw bila sira jugu kan u tugura o wajulikɛlaw kɔ n de ta ka nɔgɔn n de ta y'a ye u tugura olu kɔ seko nkalontigɛla minnu ye mɔgɔw nɛgɛn jɛnɛya kɛ fɛn min ka di ye a kɛ n b'i kuma bɔ lahara n'o jara olu tulo la u tugura o nkalon seko la ka seko sɛbɛsɛbɛw ka sira to yen o tuma na ani mɔgɔ min tugura waritigiw nɔfɛ u y'u tromper ka bɔ ala batoli sira kan ka diɲɛ hɛrɛ jiru la u tugura olu nɔfɛ ala ko nahshuruhum jami'an an bɛn'u bɛɛ lawuli ka jɔ summa naqulu lillazina ashraku minnu ye fila fara de ala ka makanakum a y'a place ta antum aw ka jɔ nin yɔrɔ in na ya wa shurakaukum ani minnu kun fara bɛ ɲɔgɔn kan n'o y'a ka boliw ye n'o y'a ka garamɔgɔ nkalontigɛlaw ye n'o ye wajulikɛla minnu y'a nɛgɛ ko ala ye yafa masa ye k'i ka walimuso to i bolo an bɛna aw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen nka n'u bɛ nin fɔ u b'a kɛ boli dama de u b'a tɔw bɔ a la u b'a fɔra de ko wa shurakaukum ani a jɛɲɔgɔnw minnu y'a fili diɲɛ na yan mana n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la sa ala ko cogo di fazayyalna bainahum ko taziyilu de ye tamyizu ye o tuma na n y'u bɔ ɲɔgɔn na sa karamɔgɔbaw aw kana a jɔ yan a ye minnu fili aw kana a jɔ yan a ye na boliw bila yan a ka bolibatolaw bila yan wajulikɛla galow nata kama a y'olu bila yan u ye minnu tromper n'u tugura o galow la a y'olu fana bila yan fazayyalna bainahum mana an y'u farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na wa qala shurakauhum o la sa minnu tugura nin nkalontigɛla ninnu ni nin boli ninnu kɔ olu b'a fɔ sa ma kuntum iyana ta'buduna b'a fɔ aw kun tɛ an bato dɛ
a fɔra ala kelen de bi bato o fɔra ye o ala ko an ka jɛnɛya dabila o a kun tugundaw nɔfɛ dɛ ɲɔ tɛ a yɛrɛ kɛtɔ ka jɛnɛya kɛ a y'a dɔn a man ɲi o tuma u b'o de fɔ ɲɔgɔn ye n'o kɛra mɔgɔ fɛngɛnen ninnu b'u bolo ci k'a firifiri k'u ka mɔgɔw ɲɛda filɛ nin ye karamɔgɔ karisa ye nin de bɛ nin fɔ man ya bi fa kɛ fa billahi shahidan nka ala wasara seere bi dɛrɛ bɛɛ nana anw cɛ wa ba ye nin ko maa ni aw cɛ foyi tɛ se ka nin kiri tigɛ ala kɔ aw m'an fili e yɛrɛ maa fɔ arakan fila kulu walaw siɲɛ 11 i ye jurumu o jurumu kɛ hali n'i ye maa fa ala bɛ yafa e b'a fɔ bi k'o ye nkalon ye la ilaha illallah in kunna anw filila dɛrɛ anw tugura la fili tuguna da la anw y'aw bato comme c'est à dire ka ala ka tiɲɛ to yen ka tugu cɛnikɛla ka kuma na ni yɛrɛ b'a fɔ i ye ko tiɲɛ tɛ o kuma na n'i y'ala ta bila ka tugu nin kɔ dɔrɔn i y'a bato de ani boli bɛɛ ka kan yan boli bi yan mɔgɔ jugu minnu y'i tromper adamaden ni tɛ fili fiyewu n'ala ma fɛn dɔ jira a la ni karamɔgɔ fɛn o fɛn y'a f'i ye k'i ka jɛnɛya kɛ k'i ka nin ko in kɛ ko ala b'i yafa walahi i ni tɛ sɔn i bɛ se ka jɛn n'a ye k'a kɛ dɛ k'i jigi da o kan k'a sɔrɔ ni yɛrɛ b'a f'i ye ko nin tɛ tiɲɛ o tuma na ko anw kɔni tununa aw batoli la hunalika sa ala ko yɔrɔnin na ni bɛɛ b'i lajarabi sa fɛn na aslafat a ye min kɛ i ye min kɛ o yɔrɔnin bɛɛ o bɛ ta ka na da i tɛgɛ ko i ka kɛta in filɛ dɛ e ye waliden dabali ko a kana don dara i ye dabali kɛ ka nin garisɛgɛ tiɲɛ ko ala kana dɔrɔmɛ d'a ma i y'i den ka pɔsɔni kɛ nin kɔnɔ ala sɔnna i y'o fa mɔgɔw kɔni m'a dɔn nka a fili i tɛgɛ yan dɛ kumana o yɔrɔ in de la sa ala ko o yɔrɔ in na sa tablu kullu nafsin ni bɛɛ bɛna lajarabi ma fɛna aslafat i ye min kɛ ka tɛmɛ bɛɛ ta bɛna da i tɛgɛ barawa o kɛnɛ kan dɛrɛ ni lahara kun de ye mun ne tun bɛ mɔgɔw fa o bilahi ko caman kɛra koyi lahara bɛ se ala min ye diɲɛ kɛ a bɛ lahara kɛ na warudu u bɛ kow segin sa ka taa ala yɛrɛ ma o min y'u ɲɛma tiɲɛ ye elaki min sabatilen don n'a ti yɛlɛmɛ n'o kɛra sa ko bɛ segin ala yɛrɛ ma bɛɛ b'a fɔ sa ala komi a bɛɛ kɛra e ɲɛna kaban o tuma na an bilasira sa i b'a fɛ cogo min na a kɛ ten wadɔla tununi bi kɛ u ka garamɔgɔ nkalontigɛla ninnu n'u ka batomafɛnw na o kun kɛra yafutarun na u tun b'o nkalon min tigɛ n'o y'u ka sekow ni boliw ye naam Mamadu a fɔ ko jɛni bɛ aw silamɛw la garisɛgɛ walima adamadenw garisɛgɛ sanji la ka bɔ kabakolo la jɛni b'aw garisɛgɛ dugumakolo falenfɛnw na mɛnni yɛrɛ tigi ye jɛni ye ani yelitigi jɛni bɛ ɲɛnɛma bɔ su la jɛni yɛrɛ bɛ su bɔ ɲɛnɛma na masa jumɛn de bɛ ko labɛn kafiriw b'a f'i ye o kɛbaa wɛrɛ t'a la ala kɔ Muhamadu a f'u ye sa tattaquna a tɛ siran o ala ɲɛ sa o tuma na ala ko cogo di o tuma na kul Muhamadu warudu ilallahi maulahumul haq wa dalla anhum ma kanu yaftaruna qul Muhammadu a f'u ye man yarzuqukum minas samai
jɔnni bɛ sanji bɔ kabakolo la ka di adamadenw ma jɔnni américains kɔni tɛ japon tɛ chinois tɛ a bɛ fɔ ko avion bɛ taa bombe min ji sanfɛ ko san bɛ na kuma dɔ ni mɔgɔw y'a faamu avion tɛna ni san ye c'est à dire kaba sen dɔw de bɛ ala bolo kaba nɔgɔ don ji b'a la mais i bɛ taa sɔrɔ a sera aw ka jamana hakɛ kunna tuma min na a mago bɛ funteni min na n'o b'a ji yele a ma se aw fɛ yen n'o ye o tuma na ala ye adamadenw lakala o fɛɛlɛw la sanji bɛ yen tuma min na mais a tɛ se ka na aw fɛ yen parce que harara hakɛ min kan k'a yele ka ji na a ma se o degré ma o tuma na avion ninnu de bɛ wuli ka taa gazi dɔ di kaba nɔgɔ ma k'a dɛmɛ o kaba sen ka se ka funteni sɔrɔ kaba ka se ka na ani u bɛ kaba na n'u tun bɛ kaba na ja kunna mɔgɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ حتى إذا أقلت سحابا ثقالا أها لبلد ميت أنزلنا به الماء أخرجنا به من كل ثمرات سيغاتالا mana asajaja mana ni kaba nɔgɔ ye ji ta tuma min na o tuma na an bɛ sɔrɔ ka a gɛngɛ ka taa dugukolo la min salen don an bɛ sɔrɔ ka ji jigin ayiwa o yɔrɔ in kan bon a bɛ nin cogo in de la parce que mɔgɔw ɲɛna ko avion in bɛ taa ko ka taa sa de na sa naba ye ala de ye wala ardi ani dugumakolo falefɛn minnu bɛ falen ko jeni bɛ se k'o falen n'ale ala tɛ o tɛ am yamliku sam'a walima mɛnni tigi ye jɔn de ye jɔn de kama mɔgɔw bɛ mɛnni kɛ wal absara ala jumɛn kama mɔgɔw bɛ yeli kɛ wa man yakhrujul hayya minal mayyiti jɔn bɛ silamɛ bɔ kafiri la jɔn bɛ kafiri fana bɔ silamɛ la wa man yudabbirul amra jɔn ka ko jɔn b'a labɛn ka nabara bi taama cogo min na ala b'o yira a la sen fila tigi bi taama cogo min na ala b'o yira a la mɔgɔ min bɛ ŋunuma o bɛ taa cogo min na ala b'o yira a la o tuma na wa man yudabbirul amra jɔnw ka ko jeni b'a labɛn fasayaquluna Allah fɔ cogo wɛrɛ t'u bolo u bɛna fɔ ko Allahu Allahu u bɛna o de fɔ faqul mɔdu n'u ko ala don a fɔ sa afala tattaqun a to ala nɔfɛ tugu sa a ka sira o ala ɲɛ o ko ka min kɛ o ka kɛ sa naam fazalikum ni min fɔlen filɛ aw ye a ka ala don dɛ amadu elhaku min ye masa sabatilen ye a ti yɛlɛmɛ tiɲɛ ala don a ti yɛlɛmɛ fiyewu naam mun yɛrɛ bɛ tiɲɛ kɔfɛ sa fo n'a kɛra fili ye sa foyi kɔni tɛ tiɲɛ kɔfɛ n'i ye tiɲɛ bila ka fɛn o fɛn minɛ o ye fili ye sa wa tiɲɛ dɔnnen don dɛ tiɲɛ tɛ taa kala tiɲɛ yɛrɛ de b'a yɛrɛ mɔgɔw kalan a yɛrɛ la n y'o de f'i ye n ko tiɲɛ tɛ dɔn ni cɛw ye mais cɛw de bɛ dɔn ni tiɲɛ ye o tuma na tiɲɛ yɛrɛ de bɛ i kalan tiɲɛ na walahi i ka taa ka wali nafolo suɲɛ i y'a dɔn a man ɲi mana olu ye tiɲɛw de ye minnu tɛ yɛlɛma mana tiɲɛ yɛrɛ de b'i kala a yɛrɛ la mais i bɛ tila ka ban o de la mana ala ko tiɲɛ kɔfɛ foyi tɛ bilen fili kɔ e yɛrɛ y'a dɔn i bɛna suɲɛni k'a man ɲi i tilala k'a kɛ o kumana i ye tiɲɛ sago foyi t'i bolo fili kɔ ɲɛfɔ cogo si t'o la naam fan jumɛn in kelen don sa tusrafun na a b'a ɲɛsin ye ka tiɲɛ to yen a bɛ taa mun nɔfɛ ka limaniya to yen a bɛ mun ɲini bilen naam a bɛ nin cogo kelen na Muhamadu i ma ka kumakan sabatira a sabatira mɔgɔw kan fasaku minnu kɛra cɛnikɛlaw ye k'a fɔ cɛnikɛla ninnu olu tɛ se ka kɛ mumini ye kun o tuma na ala ko
a bɛ nin cogo kelen in de la yɛlɛmɛ cogo si t'a la hakati kalimatu rabbika ala lezina fasaku i ma ka kumakan sabatira kumakan jumɛn don ɲangata n bɛ balawu jigin a kan parce que a ko tiɲɛnikɛlaw ko foyi t'u ye tiɲɛni sara kɔ o tuma na ya a ko mamadu ka kuma ala i ma ka kumakan sabatira o kumakan in de ye ɲangata kumakan ye ala lezina mɔgɔw kan fasaku mɔgɔ minnu kɛra fasikiw ye fasiki a fɔ an t'a fɔ dɔw ma fasiki ɲɔgɔn ma fasiki a bɛ fɔ bolisɔnnamaw fɛ yan fasiki wa o tuma na ala lezina fasaku minnu kɛra fasikiw ye annahum la yu'minuna ko ɲangata b'u sɔrɔ sabu u ti limaniya u ti sɔn na Muhamadu a fɔ hal min shurakaikum yala a bɛ aw jɛɲɔgɔn na wa mɔgɔ la wa yabda'u l-khalqa ko o bɛ dali sinsin wa segi yuridu ko a bɛ tila ka dali segi o b'a jɛ ɲɔgɔn na wa a ka boli dɔ bɛ se o la i ka seko dɔ bɛ se o la i karamɔgɔ dɔ bɛ se o la a ka morikɛ bɛ se o la wa na a fɔ ko ala ale de bɛ dali sinsin segi n'a jara ye yuridu a bɛ tila k'a lasegin kaburu kɔnɔ aw bɛ taa min bilen dɛ fa n'a tu fakun aw bɛ taa min a bɛ mun ɲini bilen tiɲɛ kɔni bangena sɛpɔr tiɲɛ bangena na Muhamadu a fɔ a b'a ka maaba ninnu n'a ka boliw la wa min bɛ kanani kɛ kana tiɲɛ ma wa Muhamadu a f'u ye ala o de ye kana masa ye kana tiɲɛ ma a fɔ mɔgɔ min bɛ kanda kɛ ka taa ala ma n'o ye ala ye o de ka kan sa dɛ tugu ka ko ka yamarukanw na tari tugu bɛ kɛ maa de la min tɛ kandali kɛ fo n'a yɛrɛ kanana mun yɛrɛ donna aw ma sa cogo kelen jumɛn de don taakumuna n'aw bɛ kiiri tigɛ ayi kuranɛ banna o kuranɛ tilala pewu anw de bɛ k'a yɛlɛmɛ mais ala y'a fɔ cogo min na a bɛ ten o de la ala ko kira ma ko a bɛ kuranɛ kɔlɔsi kuranɛ kɔlɔsi la dɛ ka fara sagotigiw ni hakililatigiw ka bɛɛ ye ayaw yɛlɛmɛ k'a tɔnɔmi k'a kuru k'i da kan k'a bɛn i sago ma mais aya in tora a cogo la wa inna lahu lahafizun ne de ye kuranɛ in jigin wa ne ala b'a kɔlɔsi kuranɛ kɔlɔsi la dɛ n'i y'a kala dɔrɔn i bɛ lafiya parce que i bɛ lafiya quoi i bɛ kitabu don o don i bɛ dɔ kala kitabu la don o don fa bɛ wuli la don o don i bɛ kitabu kura kala don o don fa dɔ bɛ wuli la mais n'i ye kuranɛ kala dɔrɔn i bɛ sin ka ye c'est fini nin walahi ala ko a fɔ ni ne ala ko sumali ye ni kuranɛ ye dusukun hakili t'i sigi a bɛ sigi dɛrɛ ni kuranɛ taara dɔrɔn dusukun a bɛ da a bɛ tiɲɛ dɔn parce que tu es prêt a fila dɔ la kelen kama i ma i ka taa n'i yɛrɛ ye jahanama kɔnɔ walima i ka alijinɛ sira minɛ ne jidayini don dɔwɛrɛ tɛ yen bilen nka u la sɔn caman bɛ yen fana olu tɛ nɔfɛtigiw kɛ foyi la zɔnnan fɔ n'a kɛra n y'a jigin ye dɛ an y'a jigin dɛ an ka morikɛ in n'a ye min fɔ wulibali don dɛ ninnu ko ala ko ta a ye ninnu to yen sa nin ɲɔgɔn karamɔgɔba ko ta an b'o bila ka mun minɛ nka ka sɔrɔ u yɛrɛ tugun tɛ foyi kɔ i la zɔnnan fɔ n'a kɛra n y'a jigin ye o tuma na o ye boliko fana bi ten minnu fana bɛ boli bato la olu yɛrɛ tugulen tɛ foyi la fɔ n y'a jigin i la zɔn na fɔ n y'a jigin inna zɔnna a ko i k'a dɔn n y'a jigin a ti wasakɛ dɛ tiɲɛ kɔni na sɛyan foyi la n y'a jigin ti wasakɛ tiɲɛ na foyi la n y'a jigin i y'a jigin cogo di peut-être mais a bɛ se ka kɛ a kana ko ye mana n y'a jigin kɔni ti foyi ta tiɲɛ na
tiɲɛ ye tiɲɛ de ye o tuma na nin y'a jigin ko a bɛ an su ka kɛ dɔnni ɲinini kan ka ala ka sariyaw dɔn ka alakira sɔlɔlahu alayhi wa salam ka sunnaw dɔn ka silamɛya yɛrɛ taabolo dɔn figutigiw ka sira kan ko o de ka kusa i selijitatɔ i k'i kun kɛ cogo dɔ la k'a fɔ ne hakili la nin y'a ɲuman ye dɛ nin b'a la la o tuma na inna zonna la yughni min al-haqqi shay'an n'i tɛ min dɔn diinɛ na dɔrɔn o ɲininkali kɛ tuma na ani minnu tugura boliw kɔ n y'a jigin boli in n'a dɔrɔnɛli don lahara n y'a jigin nin boli in na nin ɲɛ ye n y'a jigin nin karamɔgɔ in kɔni y'an bila nin sira min ka nin ye nin bɛ ala sɔrɔ mɛ i yɛrɛ bɛ ka siga la zone k'a fɔ tiɲɛ na a ko an ka nin min kɛ nin ye nin ma ɲi dɛ nka komi a ko an k'a kɛ o tuma na zone de b'i bolo wala zone de b'i bolo i yɛrɛ dan t'a la fiyewu k'a dɔw ka ɲi na parce que kuranɛ tafsiri ti kɛ bon yan yɔrɔ in yɛrɛ la fana sababu nuzul kuranɛ ti jɔ sababu nuzuli kan o siyakul aya an y'o fɔ a ye ka kɔrɔ a bɛ se ka ɲɛ nin sababu nuzulu peut-être a kɛra boliw de kan walima a kɛra bolitigi minnu bɛ mɔgɔw tromper ka tugu u kɔ n'o ye boli ɲɛmaabaw ye sababu nuzulu bɛ se ka kɛ olu ye mais munna a ti kɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔ nkalontigɛlaw dɔw ye munna a ti kɛ jafanjiw fana ye munna siyako aya bi dɛsɛ k'o ta kuma ye nin de ye fo a k'a janto nin de la kuranɛ na sababu nuzulu bɛ yen siyakul aya bɛ yen o tuma na fo an k'an janto nin na n'i ye hadisaw lajɛ hunaka yani al-maqsad min al-hadis wa hunaka al-ma'na al-ijmali a bɛɛ bi ten de hunaka al-maqsad min ash-shay'i imma an takuna ayatan aw an yakuna hadisan a kan bɛ fɛn dɔ ma tigitigi nin yɔrɔ in na mais a ti dan ye a bɛ tɛmɛ yen kan parce que kira sɔlɔlahu alayhi wa salam a ye saraka ko fɔ dɔ delila ka na ni nafolo caman ye k'a di gundo la camanba a y'i dogo k'a di mais dɔ wulila kɛnɛ kan ka fɛn bɔ min da bi gundo la o ka ca o ye siɲɛ 100 mais a wulila k'a ta bɔ kɛnɛ kan k'a fɔra an ka saraka bɔ n ta filɛ o kɛra dɔrɔn bɛɛ sura min b'a di a fɛ min b'a di a fɛ min b'a di a fɛ mais o ye kira ɲininka kira ko ninnu fila bɛɛ ye fɛnba ye Ala bolo ko ni maa min ye saraka dogo ko dan t'o la ko nka ni maa min yɛrɛ y'a bange k'o ye hɛrɛ da ye dɛ mais n'i y'a lajɛ sisan el maqsadu min al hadis hadisa in kan bɛ fɛn min ma yan mɔgɔ fila in dama don min y'a dogo ka kɛ ani min y'a bange mais yala a bɛ dan ye wa n'anw yɛrɛ ye saraka bɔ kɛnɛ kan a ti minɛ wa n'an y'an dogo k'a kɛ a ti minɛ wa o tuma na nin ko in dabɔra ninnu kama ani maa wɛrɛ ti don a la o tɛ kelen ye n'a sɔrɔla a faamuna lafzi la khususa sabab هكذا نعم وما كان هذا القرآن أكون القرآن ينقون مكة أن يفترى كو أبي بواتي لا تيكا فوق قالونا من دون الله ni ala ka jende ولكن ngasa تصديق الذي ni ye kuranɛ de a jingina fɛn jɛntigiyali kama بين يديه n'o bɛ kuranɛ yɛrɛ ɲɛda kɔrɔ وتفصيل الكتاب ani kitabu walanwalali لا ريب siga tɛ فيه kuranɛ na min rabbil alamin a bɔra dafɛnw dabama yɔrɔ a ko cogo di wa ma kana hazal qur'anu a ko nin kuranɛ ma kɛ abada an yuftara ko galon kuma do ko a fɔba y'a dilan de ko ala do ka sɔrɔ ala tɛ min dunillahi ka sɔrɔ a ma kɛ ni ala ye ko kuranɛ t'o ye dɛ وما يتبع أكثرهم wa u la mɔgɔ caman ti tugu foyi nɔfɛ إلا ظنا fɔ n'a kɛra n y'a jigin dama ye إن الظن
wa i k'a dɔn n y'a jigin fana لا يغني a ti wasa kɛ من الحق tiɲɛ kɔni na شيئا foyi ni na إن الله wa i k'a dɔn ala عليم ala dɔnniyalen bɛ بما ni fɛn bɛ ye yafaluna ni adamadenw b'o kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ adamaden fɛ ko ala b'a bɛɛ kalama wa a bɛ bɛɛ sara i ka kɛta la fana وما كان هذا القرآن nin kuranɛ ma kɛ أن يفترى ko a bɛ nkalontigiya من دون الله ala kɔfɛ ولكن nka sa تصديق الذي kuranɛ nana ka fɛn de tiɲɛtigiya بين يديه min bɛ alakira yɛrɛ ɲɛda kuranɛ ɲɛda kɔrɔ نعم wa tafsilal kitabi ani ka kitabu walanwala لا ريب siga tɛ فيه kuranɛ in na rabbil alamin na dafɛnw dabama yɔrɔ a ko cogo di a ko walakin o do wa نعم tasdiqa allazi bayna yadayhi ko kuranɛ nana ka tiɲɛtigiyali de kɛ fɛn na نعم bayna yadayhi fɛn min bɛ kuranɛ yɛrɛ ɲɛkun tilenna أيوة mana bayna yadayhi ye istiara de ye yan نعم parce que n'a fɔra bayna yadayhi o bɛ fɔ fɛn de ma min bila an bɛ e yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ɔ nka a kan tɛ ɲɛkɔrɔta ma mais a kan bɛ min tɛmɛna dɔrɔn ni kuranɛ nana نعم o ye kitabu de ye n'a fɔra sisan ko kitabu dɔ jiginna ibrahima kan نعم hali n'a sɔrɔla ibrahima ni alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam n'olu cɛ ye 100 miliyɔn ye نعم tant que kitabu dɔ jiginna ibrahima kan Naam. ni kitabu dɔ jiginna muhamadu yɛrɛ kan Naam. o tumana ibrahima ka kitabu in bayina yadayi parce que ale de bɔra ye ni nin nana hali n'a sɔrɔla kitabu caman caman nana tant que a kitabu bɛɛ bɔra ala yɔrɔ Naam. a b'i n'a fɔ a bɛɛ ye kelen ye kumana o de ye tasdika lezi bayina yadayi Naam. kana fɛn tiɲɛ tigiya Naam. min b'a a ɲɛkun tilenna k'a fɔ tawureta ni injila min tɛmɛna tiɲɛ yɛrɛw don nkalon t'u la fiyewu wa tafsilal kitabi ani kana kitabu walanwala Ayiwa. nin ye haramu ye nin dagalen don Naam. a ye nin kɛ a kana nin kɛ Naam. farida ye nin ye suna ye nin ye Naam. a ye taa nin fɛ a ye nin dabila o de ye wa tafsilal kitabi ani ka kitabu yɛrɛ walanwala baara kɛcogo la a kuma ka ca ala belebeleba ye nin de ye لا ريب فيه laarai ba siga kɔni tɛ fihi kuranɛ na min rabbil alamin k'a fɔ a bɔra ala yɔrɔ siga t'o la dɛrɛ naam أم yalima yɛrɛ يقولون kafiriw bɛna fɔ افتراه ko muhamadu yɛrɛ de ye kuranɛ bɔ a yɛrɛ la muhamadu a fɔ فاتوا n'a bɛ se ka kɛ ten a ye nasa kɛ بسورة ni suran dafalen dama ye misili kuranɛ bɔɲɔgɔnko la fasaha ni balaga la وادعوا nka a ka wele fana kɛ من استطعتم n'a sera ka maa o maa wele من دون الله ala kɔfɛ a y'o bɛɛ fara aw kan إن كنتم n'aw kɛra sadiqina ko a ye tiɲɛtigiw ye a ko cogo di أم يقولون افتراه am yaquluna iftarahu ko walima kafiriw b'a fɔ ko kira yɛrɛ de b'i miiri ka nin kuma ninnu fɔ ko ala ko ten tuma bɛɛ a b'i miiri ka nin kuma ninnu fɔ ko ala ko ten ayiwa qul fa'tu bi suratin mislihi نعم ko ni a bɛ se ka dilan mɔgɔ fɛ i yɛrɛ ma ko tuma na aw k'a bɔ ɲɔgɔn ko suran kelen dama dilan tan dɛ وادعوا من o tuma na ka suran dilan mun na fil fasahati wal balagati نعم o tuma na a k'o bɔ a yɛrɛ la wadu n'a yɛrɛw dɛsɛra a ye weleli kɛ man istata'tum ni maa o maa ni o b'a ka wele jaabi نعم n'aw fanga b'o sɔrɔ a y'o bɛɛ fara a yɛrɛ kan min dunillahi ka sɔrɔ ala tɛ a ka kuranɛ dilan an k'a ye in kuntum sadiqina n'a sɔrɔla aw ta ye tiɲɛ ni kuranɛ ni ne muhamadu de y'a dilan a ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka suran kelen dilan an k'a ye الله أكبر بل muhamadu o kuma in to yen sa كذبوا kafiriw ye nkalontigiyali de kɛ بما ni fɛn ye لم يحيطوا u ma sɔrɔli kɛ بعلمه fɛn min yɛrɛ dɔnniya la ولما يأتيهم تأويله wa a ko yɛrɛ a walanwalali ma di u ma c'est-à-dire u ma walanwalalen sɔrɔ ka ɲɛ كذلك a bɛ nin cogo in na كذب الذين mɔgɔw fana ye nkalontigiyali kɛ o من قبلهم
ka kɔn Muhamadu e ka kafiru ɲɛ فانظر nga i muɲu i ka filɛli kɛ sa كيف cogo jumɛn do كان عاقبة الظالمين zalimina tɔɲɔnikɛlaw labanna cogo di u labanko man ɲɛ ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye o kumana bal kazzabu bima lam yuhitu bihi ilman o do wa ilmihi do wa o kumana fɛn min n'u ma dɔnniya sɔrɔ u y'o nkalontigiya u ma kuranɛ de dɔn n'u kun y'a dɔn u t'a fɔ ko kira y'a dilan u t'o fɔ fiyewu wa i k'a dɔn fana a walanwalali yɛrɛ de m'u sɔrɔ wa'idu minnu b'a la akibatu ma fihi minal wa'id k'a fɔ n'a bana nin na a bɛna laban cogo min na u m'o bɛɛ sɔrɔ u tɛgɛ kɔnɔ ka ɲɛ u ɲɔtɛ u ti kuranɛ sɔsɔ a bɛ nin cogo kelen in de la Muhamadu a ka n'i tɔɔrɔ dɛ kira minnu tɛmɛna ka kɔn i ɲɛ olu fana mandenw ye nkalontigiyali kɛ o cogo kelen la o nka e k'a lajɛ bɛ nin o mandenw minnu y'olu sɔsɔ tɔɲɔnikɛlaw labanna cogo di mana a fɔ Makanka yɛrɛ ye k'u kɔlɔsi dɛ wa ma hiya ani zalimina k'u kɔlɔsi na ومنهم من mɔgɔ bɛ Makanka ninnu na يؤمن به o dan bɛ kuranɛ na o bɛna limaniya ko a bɛ ala ka dɔnniya la ko maa bɛ kafiri ninnu na ko o dɔw bɛna sɔn naam ومنهم من maa b'u la ala ka dɔnniya la لا يؤمن به olu kɔni tɛ limaniya kun bihi ni kuranɛ ye وربك Mamadu i ma أعلم ala bɛ dɔnniya ko yi bele mufsidina a bɛ tiɲɛnikɛlaw dɔn ala bɛ tiɲɛnikɛlaw dɔn Mamadu u to yen naam nin bɛɛ bɛ kɛ ka kira hakili sigi k'a lafiya naam tasiliya don naam وإن كذبوك Mamadu ni kafiriw y'i nkalontigiya فقل a fɔ لي عملي ne kungo ye n ta ye ولكم عملكم aw yɛrɛ kungo y'aw ta ye أنتم aw tigitigi بريئون aw bolo kolen don k'a jɛ مما ka bɔ fɛn kɔni na amalu ne Muhamadu y'o min kɛ وأنا ne Muhamadu بريء ne tɛgɛ ko n bɛ ka jɛ مما ka bɔ fɛn kɔni na taamalu na n'a yɛrɛ bɛ ka ko kɛ ya isa a ko cogo di wa in kazzabuka Muhamadu n'u ye kɛ nkalontigɛla ye bi a f'u ye li amali ne ka baara ye n kungo ye a ko ne ye kuranɛ nkalontigɛ dilan n yɛrɛ ye ko ala ko ten k'a sɔrɔ ala m'a fɔ n'o ye tiɲɛ ye li amali ne ka o baara jugu in ne bɛ sara n'o de ye wa a yɛrɛw bɛ sara n'a ka baara de ye ne Muhamadu bi kojugu min kɛ o foyi tɛ se aw ma wa ne yɛrɛ Muhamadu bari wulen don ka bɔ fɛn na aw bɛ baara jugu min kɛ o foyi tɛ se ne yɛrɛ Muhamadu ma o tuma na an ka tɛmɛ baara fɛ naam ومنهم من maa b'u la kun يستمعون إليك u b'u tulo fila wuli ka sin e ma أفأنت a fɔ e Muhamadu تسمع الصم e bɛ se ka tulo gwere kɛ ka mɛnni kɛ wa ولو كانوا لا يعقلون tulo gere min hakili yɛrɛ t'a la fiyewu i tulo gerennen don o ye tiɲɛ ye nka n'i ko i pɛrɛnna tulo gere dɔw fɛ u b'a mɛn nka tulo gere min fana ni hakili b'u la n'i pɛrɛnna n'u m'a mɛn ko na ye a m'a mɛn i b'a kɛ tan a bɛ na mɛ ni hakili tɛ tulo gere min na dun o kɔrɔ ye Muhamadu hɛrɛ k'i yɛrɛ kan nin tulo ninnu gerenna yɔrɔ min na a yɔrɔ ka jan tulo gerennen don hakili tɛ yen o kɔrɔ ye n b'u jeni de naam ومنهم من maa yɛrɛ b'u la ينظر إليك o ɲɛ coro n b'e la kalakala أفأنت تهدي العمي a fɔ e bɛ se ka fiɲɛ dɔ bilasira wa ولو كانوا لا يبصرون fiɲɛ dɔ yɛrɛ min tɛ taa fan si dɔn o fana ka gɛlɛn dɛ fiɲɛ dɔ kɔni i bɛ se k'a bilasira i b'a fɔ cɛw na i kini fɛ dɔɔnin n'i kini fɛ i tilen ka na i sen kɔrɔta i bɛna yɛlɛ tin di kan mɛ fiɲɛ dɔ yɛrɛ min la yubsiruna
yeli yɛrɛ hakili t'u la i b'o bilasira cogo di o kɔrɔ i tɛ se ka maa waaju ka kɛ ala fɛ mɔgɔ min halakira kuma yɛrɛ kɔrɔ ye nin de ye naam